ni pyramide n'a sɔrɔ arabu kun ye nin jɔ n'a sɔrɔ arabu de ye nin jɔ o tun b'a fɔ ko mɛlɛkɛw de ye nin jɔ nin cogo la tan parce que ni alikaba jateminɛ o ko alikaba sopasement ko mɛlɛkɛw de y'a sen quoi k'a jɔ quoi ka fɔ cogo la mɛlɛkɛw de ye alikaba sopasement ten i bi alikaba filɛ k'a filɛ i ti kabako wɛrɛ ma foyi sɔrɔ a la nka ni pyramide jateminɛ a jɔ cogo siga foyi t'a la kabako de don dɛ kabako de don aw ni jɔ wala n'i ye pyramide jateminɛ a jɔ cogo siga foyi t'a la i b'a ye hali bi an ka so jɔ cogo la a bɛ ka ladege a bɛ ka ladege a ti foyi yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ kabakoya mɔgɔ min sera ka nin jɔ siga foyi t'a la a tigi kun ye olu kun ye mɔgɔ dɔnnikɛlaw de ye olu kun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'u b'o yɛrɛ kalama nin pyramide n'a sɔrɔ arabu kun ye nin jɔ n'a sɔrɔ arabu de ye nin jɔ o tun b'a fɔ ko mɛlɛkɛw de ye nin jɔ nin cogo la tan parce que ni alikaba jateminɛ o ko alikaba sopasement ko mɛlɛkɛw de y'a sen quoi k'a jɔ quoi ka fɔ cogo la mɛlɛkɛw de ye alikaba sopasement ten i bi alikaba filɛ k'a filɛ i ti kabako wɛrɛ ma foyi sɔrɔ a la nka ni pyramide jateminɛ a jɔ cogo siga foyi t'a la kabako de don dɛ kabako de don k'a daminɛ silamɛw fa adama na fo kana se u ka kiraw ma i bɛna ye u ka tarasi tɛ yen quoi wala u ka tarasi de tɛ yen ko ye nin kɛ quoi silamɛw ye mɔgɔ min yɛrɛ lagosi n'o ye faranw ye n'i ye faranw jateminɛ faranw ka fɛn bɛɛ bɛ yen faranw bolofɛnw bɛ yen u bolonɔ bɛ yen u ka taamasiyɛnw bɛ yen u ka fɛn bɛɛ bɛ yen donc i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko siga foyi t'a la mɔgɔ dɔ de nana walasa ka se ka faranw lagosi k'o nege bɔ mɔgɔw la k'u kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min i n'a fɔ mɔgɔ kun ye mɔgɔ juguw ye walasa olu ka se ka ye quoi parce que olu ka ɲɛnamaya kɔnɔ olu ma se ka foyi de dilan ka bila ɲɛnamaya kɔnɔ min bɛna se ka kɛ misali ye ɲɛnamaya ma quoi olu kɛra ɲɛnamaya ma tiɲɛni de ye wala arabuya kɛra ɲɛnamaya ma tiɲɛni de ye arabuya ma se ka fɛn kɛ ka bila dugukolo sanfɛ min bɛna fɔ ko nin ye arabu bolonɔ de ye arabu de ye nin kɛ ka tɛmɛ a tɛ yen a fɛn ma sina tɛ yen nka n'i taara faranw fɛ yen i t'a sɔrɔ faranw bolonɔ bɛ yen u bolofɛnw bɛ yen awɔ hali o su bɛ yen wala nin pyramide n'a sɔrɔ arabu kun ye nin jɔ o kun bɛ nkalon bɛɛ tigɛ nin jɔcogo la o kun bɛ nkalon sugu bɛɛ tigɛ u b'a fɔ ko ala yɛrɛ de ye nin kɛ quoi ni ala ka kɛ yɛrɛ de ye quoi ko ni ala tigi bɛ se ka nin kɛ tan nka tan u m'a kɛ o de y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ na anw ma nin kɛ jagoya nin kɛbagaw f'an ka fɛɛrɛ kɛ ka bɛnbɛnbɛn sigi ka ninnu kɛbagaw lagosi k'u kɛ mɔgɔ nɔgɔlen ye k'u kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye walasa k'u nege bɔ mɔgɔw la nka olu m'a faamuya o fɛn o fɛn n'i y'a kɛ ka bila dugukolo sanfɛ n'a tarasi bɛ yen ni mɔgɔw nana mɔgɔw b'a ɲɛɲini quoi mun de ye nin kɛ jɔn sera ka nin kɛ nin kɛra cogo di mɔgɔw b'a ɲɛɲini mɔgɔ min ye nin kɛ mɔgɔ sugu jumɛn de kun don mɔgɔw b'o bɛɛ ɲɛɲini u ka n'i ye u ka kiraw jateminɛ u ka kira 313 min fɔra a kɛra kelen pe tɛ min tarasi bɛ yen a tarasi tɛ yen a bolonɔ tɛ yen a taamasiyɛn tɛ yen a foyi tɛ yen hali to ka bɔ ka kunsigi jira k'u ye kira dɔ kunsigi ye n t'a dɔn n'o ye tiɲɛ n'o ye nkalon ye n b'a dɔn a tarasi tɛ yen ni kira ninnu tarasi kun bɛ yen hali bɔ ka kuma min fɔ nin ko kira kaburu a bɛɛ ye nkalon de ye ni kira kaburu kun bɛ yen yanni silamɛw ka taa alikaba kɛ intouchable ye o kun ka yen o kun taa yen kɛ intouchable ye fɔlɔ n'a sɔrɔ kaburu kun bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la a kun tɛ kɛ tan o nka kaburu tɛ yen o a tɛ yen o u bɛ taa yɔrɔ dɔ yira k'u y'a kaburu ye tiɲɛ de tɛ minɛ tiɲɛ tɛ ni aw yɛrɛ ka fɔ cogo la ni mɔgɔ ɲɛnama bɛ tɛmɛ dugukolo sanfɛ yan o tarasi tɛ yen o bolonɔ tɛ yen o ka taamasiyɛn foyi tɛ ka yira mɔgɔ la ko nin ye misaliya ye foyi nka mɔgɔ min tɛmɛna o bolonɔw bɛ yen o yɛrɛ su bɛ yen o ka taamasiyɛn bɛɛ bɛ yen aw bɛ na k'olu lagosili kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye olu bolonɔ bɛ se ka yira bɛɛ la bi n'i taara Egypte bi faranw su bɛ yen faranw bolonɔ bɛ yen faranw tarasi bɛ yen a tɛ se ka tunu dugukolo sanfɛ tunu cogo t'a la k'olu kun ye mɔgɔ juguw ye fo ala ye mɔgɔ ci olu ma walasa ka na olu ladi aw fɔlen don aw bɛɛ lajɛlen fɔlen don sanfɛ dugumakaw bɛ fo firawuna y'a fɔ cogo min na o de don ni arabu de kun ye nin jɔ o kun bɛ taa nin livre yɛrɛ bɔ a damana koyi
o sera ka ni jɔ cogo min na u bɛ taa nkalonba bɔ tigɛ n'o ma fɔ ko ala de ye silamɛ dɔ ta ka taa n'a ye ka taa kala a jɔ cogo la k'ale yɛrɛ de y'a biriki bɔ o kun bɛ nkalon sidɔnbalo dɔ tigɛ maya o kun bɛ taa livre yɛrɛ bɔ a dama na. Toloba silamɛya ma sigi foyi kan ni nkalon tɛ nkalon yɛrɛ de ye silamɛya ye silamɛ ma sigi tiɲɛ kan dɛ ni pɛrɛmigi n'i y'a fara dɔ jateminɛ tan u ka bon tan giriya b'o la tan o fanga ka bon o kulo hakɛ mana f'i ɲɛna kabako de don mansin m'a ta foyi m'a ta mɔgɔ bolo de y'a ta mun de ye nin kɛ bɛn o tɛ bɛn ka di dɛ bɛn bɛ yɔrɔ hɛrɛ bɛ yen n'i ye alikaba jateminɛ sokuru kelen fɛrɛ bɔra min b'a kɔnɔ nin sokuru kelen k'a lakodɔn ka kɛ soden kelen olu ko o se pasema dɛ ko mɛlɛkɛ de y'o se minɛ sokuru kelen dɛ ko mɛlɛkɛ de y'o o pasema se minɛ pɛrɛmi bonya jateminɛ i k'a juru jateminɛ k'a y'a fɔ ko mɔgɔ de ye nin jɔ n'u bolo ye alikaba min ye sokuru kelen in dɛ ko mɛlɛkɛ ye k'o de ye a so pasema se i t'a dɔn fɔ ko silamɛya sigi nkalon kan toloba o de y'a to maa bɛ yen k'i bɛ diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔ ye n'i ma kɛ nkalontigɛlaba yɛrɛ ye i tɛ se ka sanga sɔrɔ f'i ka nkalon tigɛ fo mɔgɔ b'a fɔ fo mɔgɔ bɛ n kunna f'i ka kɛ nkalontigɛlaba yɛrɛ ye walasa ka se ka silamɛya ɲɛfɔ mɔgɔ ye i bɛ nkalonba dɔ tigɛ nkalon min yɛrɛ bɛ se ka ku mɔgɔ hakili fɛ maa bɛ sa a tɛ se ka nkalon min kɔrɔbɔ dɛ i bɛ kɛ nkalontigɛla ɲɔgɔn de ka to ka nkalonbɔ tigɛ dɔrɔn wala mɔgɔ b'i lamɛn awɔ i n'a fɔ sɔlɔba yɛrɛ bɛ ka min fɔ nin ye ko cɛkɔrɔba dɔ b'ale bolo ko san 400 dɔɔnin san 4000 de ko ani dɔɔnin ko de b'ale bolo ko b'a wari d'ale ma wala f'i ka kɛ nin nkalontigɛlaba de ye nkalon kɔrɔlenba. Fura ne y'a fɔ cogo min de don ko mɛlɛkɛ de ye nin yɔrɔ in daminɛ de wajilikɛla dɔ dun y'a fɔ an ɲɛna ko ko mɛlɛkɛ ka bon cogo min na k'o siɲɛ kelen a tɛ se ka jigin dugukolo sanfɛ ne kɔni t'a dɔn mɛlɛkɛ bɔra sanfɛ ka na nin yɔrɔ in dilan k'a di mɔgɔw ma cogo min na n ko bɛ t'o ɲɛ kumu ka nkalonbɔ tigɛ o tɛ a fɔlen don faraw na n tulo bɛ i ka kumakanw na n ɲɛ ɲinɛna n ko diɲɛ so fɔlɔ de don ko so fɔlɔ jigila jigin sanfɛ o de don a fɔlen don fɔlɔ ni kun y'a fɔ ko alikaba kun ye boli ye dɔrɔn silamɛw kun bɛ pan ka bɔ mɛ sisan kɔni i b'a fɔ ko alikaba ye boli ye silamɛw o tɛ sɔn ka bɔ ayi fɔlɔ ni kun y'a fɔ ko alikaba ye boli ye ayi silamɛw kun bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔnmɔgɔ ye sisan o da delen don Daraki ko bɛ cogo di ko baasi tɛ yen i b'a kan ok Daraki n'o ye nkalon min tigɛ Daraki a nkalon bɛɛ bɛ jɔ o la a nkalon bɛɛ bɛ jɔ o la kelen siga foyi t'a la awɔ nkalon b'a dɔn ɲa a ta zɔzɛ ɲa wala n'i ka nkalon bɛ jɔ o la koyi awɔ u ka nkalon kɔrɔlenba ninnu a bɛ jɔ o la. Faraw kɛlɛ sanfɛ mɔgɔ caman de bɛ yen u ye fɛn faamuya sisan wa ne yɛrɛ mɔgɔ caman de dɔn minnu ye fɛn faamuya minnu ye fɛn caman faamuya fɛn in kɔnɔ parce que i b'a dɔn Kamitu nana fɛn dɔ de kɛ mun kun tɛ donc mɔgɔ kun bɛ da fɛn na mɔgɔ si t'i yɛrɛ questionner donc ko kun bɛ kɛ ten bɛɛ kun bɛ fɛn minɛ ka da la ten voilà o yɔrɔ la an ka foli bɛ Malika ye yɛrɛ n ka foli belebeleba b'a ye f'a ka pɔnte kɔrɔ k'a ni sira yira. Daraki siga foyi t'a la dɛ i b'a kalama fɔlɔ k'a fɔ dɔrɔn ko silamɛ ye nkalon ye dɔrɔn k'i ma da silamɛya la dɔrɔn ka cɛ kabako de kun don k'a fɔ dɔrɔn ko silamɛya k'i ma da la a fɔ da yɛrɛ kun tɛ mɔgɔ bolo yɛrɛ a ti kule k'a fɔ yɛrɛ a tɛ jigin kɔnɔ parce que k'a fɔ dɔrɔn ko silamɛya ye nkalon dɔrɔn e y'a fɔ mɔgɔ min kɛrɛfɛ olu tɛ dɛ e yɛrɛ de b'a fɔ ko tiɲɛna ko de bɛ ne sɔrɔ nin kɔfɛ parce que o ye bɛɛ bagabaga o ye bɛɛ bagabaga ka bɛɛ siran walasa fɛn ka se ka fɔ silamɛya ma n ko fɔlɔ sɛmɛ yɛrɛ tun b'a fɔ ko hali ka miiri silamɛya la ka miiri yɛrɛ silamɛya la ko k'a bɛ bɔ silamɛya la ka miiri dɔrɔn nka ala ye bi kɛ e ni mɔgɔ ma miiri i bɛ se ka question poser mɔgɔ kun n ko miiri na ni question poser ni mɔgɔ kun i m'i miiri i ma fɛn de faamuya i b'a tigi questionner walasa a tigi sigi faamuya a fɛn masina la nka o de ko ko question de t'a la mɛ question t'a la siga foyi tɛ nin kuma la n ko karamɔgɔ fara na yɛlɛ min don dimi yɛlɛ tɛ i tɛ bolofili de yɛlɛ ka ɲi bila ka na karamɔgɔ fara na i taatɔ ye min kɛ cɛw la cɛw segitɔ u b'o 100 de k'i la siga foyi t'a la
olu ta kɛ ka taa o k'u sigi ka yɛrɛturu kɔnɔ dɔrɔn sen bɛ duguma sa bɛ duguma o tɛ kisi ɲɔgɔn ma a ma ban dɛ a tɛ dabila fana o fɔlen don k'aw bolo kɔrɔta n bɛ kuru ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ko damarika jogorodi ka banba ka sabati ka to a ma kadaw wa b'a fɔ ten dɛ ko ala ko ale ɲini ka dɔn o yɔrɔ kɛlen ne bɛ ka question dɔ fɔ ko ala m'a fɔ ko ani question dɔ sigi fɔ n ko mais n ko ala yɛrɛ de b'a fɔ ko ale ɲini k'a dɔn ɲini min kɛ ka dɔn cogo di ne ma question posé n ko ne hakili la n'i ye question posé n'i jaabila sisan de o la i jaabili mun bɛ kɛ dɛ i bɛ lafiya donc i bɛ réponse sɔrɔ i ka fɛn na mais a b'a fɔ ko ka ɲinini kɛ a bɛ se k'a fɔ ko question dɔ bɛ yen k'o tɛ fɔ n ko la o jɛlen tɛ dɛ o jɛlen tɛ a cɛ kɛla sababu ye mɔgɔ caman ye ne fɛ débat dabila